kuma malien cɛ ni muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan malien nama wuli an ka Mali cira n'a fɔra ko dugu maire Kuturu Umar Abubakar Ture Gundam maire kɛrɛnkɛrɛnnenya Doyecere ka taa maire Kuturu minɛ f'a fɛ yen a musow ɲɛna a denw ɲɛna ka taa jɔlen sɔrɔ da la k'a minɛ jeune minnu sigira n'olu wulila k'olu bɛ intervenir k'olu fana baara kɛ ka marifa jugu la olu de kilela k'a jakusa k'a don mobili kɔnɔ ka taga n'a ye ka taa kisɛ k'a la k'a bila kungo kolon kɔnɔ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ wulu fili cogo min na mɔgɔ bɛ n'i ka bagan sara i bɛ taa bagan fili kungo kɔnɔ cogo min na dugu maire Kuturu de kɛra ten bɔ kɛra kan Gundam k'a taga n'a ye Tɔnbukutu dɔgɔtɔrɔso la o kɛra kunasini ko n yɛrɛ kɛra kunasini de o kɛlen mun kɛ mɔgɔ minnu fana wulila ka bɔ Doyecere k'olu bɛ taa lajɛ Tɔnbukutu ka tila k'olu fana kunbɛn k'olu ka wariw k'olu ka fɛnw bɛɛ minɛ u la olu seginna kunu Ala nana to a ka sebagaya la ne fa ni tora a la ni n ko fa n fa dɔgɔkɛ de don nin ko in kɛra ne yɛrɛ faso de la nin ko in kɛra an ka dugu de la an bɛ taa ko min an bɛ taa jami o to la malien bɛɛ tɛ kelen yan malien ka fisa ni ɲɔgɔn ye de yan malien n'a ma wuli ni ko turu an bɛɛ la kelen kelen n'u bɔra nord la o laban u bɛ na Bamakɔ yan jamana ɲɛmaa ka a lajɛ an tɛ bagan ye o malien tɛ bagan ye ni mun kɔntana n'o bɛ taa minɛ k'an faga i ko sɛ an tɛ bagan ye dɔ kɛra dugu maire Kuturu de taara minɛ ta k'a faga maire Kuturu est ce que nin kan ka kɛ est ce que ni mɔgɔ ninnu kan ka to yen n'u nɔ ma minɛ